kɔnɔna na l'Amérique ale yɛrɛ kun ka yɛrɛma hɔrɔnya san 249 o ɲɛnɛmana anw yɛrɛ fɛ yan nka l'Américains yɛrɛ fɛ yen jamanakuntigi 5 o kun welela Donald Trump fɛ. Donald Trump ka weleli senfɛ sa fala ye min ye Guinée Bissau jamanakuntigi a y'o wele, ka Mauritanie ta wele, min ye Senegal ta ye k'o wele, ka taa fara Liberia ani Gabon kan. Ni jamana ninnu sugandira kun min na l'Américains y'a yira sa k'a fɔ ko yiriwali baara mun bɛ olu bolo, sɔrɔko mun bɛ olu bolo, olu ni jamana 5 u bɛ se ka kɛ ɲɛbila ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ. Tiɲɛ do jamanakuntigi ninnu u sera l'Américains fɛ kabini kalo tile 8 fala ye, kalo tile 9 u ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye n'o ye Donald Trump ye. Maaw bɛ sama mun ma fala ye CNN sanfɛ télévision na directement la min ye Donald Trump ye a bɛ k'a fɔ farafinna jamanakuntigi ma ko aw t'aw tɔgɔ n'aw jamu fɔ aw ka discours jan ninnu dabila fɔlɔ wa, tan tɛ ne bolo ne ka ko tɛ se ka kɛ tan cogo la. A yɛrɛ ko k'ale dabali banna ko dɔw b'u la k'olu yɛrɛ bɛ anglais fɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan koyi. O kɔfɛ Trump ko min ye u ka bisimilali bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna na k'a y'u bonya k'u karama k'u ka nali k'u fo o hukumu kɔnɔna na nka a b'a ɲini u fɛ k'u teliya koyi min ye programme baara kan ka kɛ cogo min na k'u ka dan dɔrɔn u tɔgɔ n'u jamu fɔli ma an'u ka jamana ninnu u ka discours janba in u k'o dabila pewu. Min ye l'Amérique jamanakuntigi ye fala ye ni jamanakuntigi 5 bɛɛ lajɛlen a bɛ k'u kɛ i n'a fɔ namugula sogow, a bɛ k'u kɛ i n'a fɔ u ma bɔ jamanabaw la, a bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ kɔni wele ka tila ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin u ma. Nin waleya in a kɛra Maison Blanche o kɔnɔna na n'o ye Américains ka faama sigiyɔrɔ ye ni juillet kalo ale tile 9 min ye Gabon jamanakuntigi ye ani Guinée Bissau ni Liberia ni Mauritanie ni Senegali ko a b'a ɲini u fɛ fana u ka minɛnw ɲini n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye u k'o san koyi. O senfɛ Trump y'a fɔ u ɲɛna ko kɛlɛkɛminɛn ɲuman o ye Américains ta de ye, ko bi ko n'u y'o san ale yɛrɛ n'u dɛmɛ koyi yaasa ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛcɛw olu jɔyɔrɔ kan. Trump y'a yira sana k'a fɔ min ye l'Amérique jamana ye se min bɛ a ye jɔyɔrɔ min bɛ a la fɛn minnu b'a bolo bi n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye n'u y'o san u ka sɔrɔko ta nasira fɛ ko a tɛna na u dɛmɛ di. A yirala sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a ye foli ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka Bamaɲɔgɔn ni Jugawale kɛlɛli k'o sigi sen na. A ko ni Ala sɔnna ma olu na dɛmɛli kɛ ka ɲɛsin o waleya in fana ma min ye Amérique jamana ye k'a y'a ɲini farafinna jamana minnu welelen filɛ nin ye n'o ye Mauritanie, Senegali, Liberia k'olu ka sɔn maa minnu bɛna na gɛn ka bɔ Amérikikaw fɛ fala ye k'u ka olu bisimila koyi ko hali n'o y'a sɔrɔ a kɔmafali bɛ kɛ ni sɔrɔko ye sɔrɔ min ni o ko bɛna na fɔ nka nin waleya min fɔlen filɛ nin ye fala ye u ma nin dankɛnɛmaya kɛnɛma maa si ye maa si ma nin kuma mɛn fo n'a kɛra maa minnu ni baara in kɛra olu ɲɛna. États-Unis y'a yira fana k'a fɔ ko a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na nin jamana ninnu u sugandira sɔrɔ min bɛna na se ka kɛ nka min ye Mauritanie jamanakuntigi ye ale ko kɛnɛ k'a ye k'olu ye jamanadenni ye. Ko olu ka jamana yɛrɛ kɔni k'olu ye jamanadenni ye ko sabula ko mɔgɔ min b'olu ka jamana kɔnɔna na k'a tɛ se mɔgɔ 500,000 ma k'olu ye jamanadenni ye ko sabula ko olu ni États-Unis cɛ ka jan ɲɔgɔn na k'olu ye jamanadenni ye ko wa fana ko k'a kɛ olu ka jamana yɛrɛ sigicogo n'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. A ye nin kuma in fɔ nka min ye jamanakuntigi in bɛɛ lajɛlen u ni Amérique mɔgɔbatigiw fana tilara ka ɲɔgɔn ye sɔrɔ yakubayabaw jamanakuntigi tɛmɛnen kɔfɛ nka min ma bɛn maaw ma fala ye photo min filɛ ni kile filɛ k'a yira nin ye maaw tun bolo ko Donald Trump kan ka wuli k'i jɔ nka l'Américains ka laada la u y'a yira k'a fɔ ko a ko bɛ kɛ tan cogo de la. N'an bɔra États-Unis kaw fɛ hali bi an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a ko ni Ala sɔnna a ma 100 sarada la 30 a n'o fara minɛnw kan sa minɛn minnu kɔni bɛna ka bɔ Algérikaw fɛ yen Libi ani Irak ko jagoya ko a bɛna n'o tindili ma olu kun min ye waleya in ye a ko utu kalo tile fɔlɔ ko o bɛna na daminɛ ko Donald Trump a y'o kuma fɔ. Trump y'a yira sa k'a fɔ fana min ye irisi ye ko ni Ala sɔnna a ma nin juillet kalo tile 19 a n'a laseli kɛ ka ɲɛsin irisi ma sabula nin waati in na irisi ka ko bɛ ka taa sira min fɛ
ani irisi bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ale ni Chine bolo dilen don ɲɔgɔn ma ani jamana minnu bɛ n'olu bɛ BRICS kɔnɔna na n'a ma kɔn ka kuma ka fɛn dɔw ɲɛfɔ maaw bɛ se ka mun faamu ko a ko irisi tɛ se ka to a yɛrɛ ma tancogo la bi bi in na min ye diɲɛ magobatigiw ye min ye diɲɛ senkolaw ye maa minnu bɛ bi ko olu yɛrɛ bɛ diɲɛ taafan ni diɲɛ nafan dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko irisi la u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko Chine ko tɛ se ka to tancogo la Donald Trump ko fo fu ka siri nin ko in de la koyi ko wa ko n'Ala sɔnna a ma juillet kalo tile 14 o tɛ sinikɛnɛ k'a na bɔli kuma kɛ ko wa fana ko senfɛ min ye minɛnw ye sa a n'olu san ka di Ukraine ma koyi min bɛ taa se $1 miliyɔn 600 ma ko a bɛna n'o minɛnw san ko ka se k'o kɛ ka Ukraine dɛmɛ ale ni minɛn wɛrɛw ko yaasa Ukraine a ka se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin irisi ma irisi fana ale ni Pakistan u y'u bolo don ɲɔgɔn ma koyi usine min tun b'o fɛ yen n'o ye sidérurgie usine Karachikaw fɛ yen n'a jɔra kabini Union soviétique wagati k'u y'o sɔnsɔn k'o dilan kura ye jamana fila in u nana jɛ ka baara k'o kɔnɔ irisi y'a yira fana k'a fɔ ko n'o ye BRICS ye Brésil ni irisi yɛrɛ ni Inde ni Chine ani Afrique du Sud n'olu b'o kɔnɔna na sa k'u bɛna n'a dayɛlɛ farafinna jamanaw ye ani jamana wɛrɛw ni dɛmɛbaa jɛkulu wɛrɛw ye ko yaasa a makama ani a daraja bɛ se ka bonya cogo min sabula ko nin waati in na jamana caman wulilen don k'a yira sa k'a fɔ min ye irisilakaw ye u bɛ BRICS min sigilen filɛ sen kan nin ye ko fo a ka sinsin a ka jɔ a jɔyɔrɔ la o kɔfɛ sa Union européenne jamanaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 100 sarada la 84 k'u bɛna u ka o musakaw ta sa ko ka se ka Ukraine ale dɛmɛ a ka kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn dɔw bɛ yen k'olu ɲini ka d'a ma yaasa a bɛ se cogo min na ka kɛlɛ in ka se sɔrɔ a la fala ye n'an bɔra yen an bɛna farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa n'an ka dɛfuw fɛ yen premier ministre ale ye parti ɲɛmaa ye n'o ye PASTEF ye Usmane Sonko kununko alamisa a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli bɛ tali kɛ mun na min ye Gorgui fila ka kɛlɛ n'o o ye ale Usmane Sonko ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'o ye jamanakuntigi ye ale Usmane ale premier ministre ye ko nin waati in na ko maaw tun bɛ fɛn fɔ dugudugudun kuma na salonbaw kɔnɔna na wɔlɔfɔw fɛ yen min tun bɛ ka kɛ ŋunuŋunu ye ko Usmane Sonko bɔra k'a dan ŋɛnɛmaya koyi k'a ko min bɛ ka kɛ ko a ma ɲi bi a kɛcogo ma ɲi bi wa a ma ɲi sini PASTEF ɲɛma a ko sa ko min ye maaw ye minnu mɛn u bɛ ka fɛn minnu mɛn ŋunuŋunu ni kurutu la PASTEF kɔnɔna na ko ale bɛ bɔ k'a hakilina fɔ ale ye politiki maa ye min ye PASTEF ye ale bɛ maaw la maa minnu y'a tutigɛbaw ye ko miirinaba min bɛ ale ni Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ ko suma sabajɛ do fala ye ale Usmane Sonko ni ale ye premier ministre ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ale ye jamanakuntigi ye ani El Malick Ndiaye o y'u ka wasabulon ɲɛmaa ye k'olu jɛra ka bɛnkan min sigi sen kan ko bɛnkan in ko kalekan min don ko maa fila kalekan tɛ dɛ ko a b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min fɔ ɲɔgɔn ye ko bi ko jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Camp Manuel k'u y'olu maaw fana fara u kan yaasa fangata baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min ko Ala de b'a dɔn gindola ko min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko hukumu kɔnɔna na o gundo ale b'o to yen fɔlɔ baara min bɛ ka kɛ bi ani ko minnu bɛ ka fɔ bi ko o ye ko ye min y'ale dabali ban koyi ko ale yɛrɛ y'a mɛn fala ye k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye maaw ye n'o u y'u ka tɔndenw ye k'olu taara tubakaw fɛ yen ka taa maaw ɲini maa minnu bɛ yen bi n'u bɛna kalata san 2029 kalata baaraw labɛn koyi Usmane Sonko ko ale ye nin waleya in kɔn a y'a yirula k'a fɔ k'u bɛ ka min kɛ nin ye ka kɔn ka wuli ka politiki baara ɲɛbilaw kɛ ka taa tubakaw fɛ yen ka taa maaw ta ko san 2029 ko munna k'u b'o kɛ ko ale yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ka ɲininkali se fo yɔrɔ janna koyi ko maa minnu y'a kɛ k'u b'u yɛrɛ kalama a ko yaasa ka nɔgɔ bɔ kuma bɛɛ lajɛlen na ko min ye El Malick Ndiaye ye n'ale y'u ka wasabulon ɲɛmaa ye k'a y'o ta seere la koyi k'a yirula k'a fɔ bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ fangata hukumu kɔnɔna na ko nin de don wa k'a y'a ɲininka ko karisa an bɛnna nin de kan wa ko a yɛrɛ y'a fɔ ko ayi ko nka ko munna aw bɛ ka taa nin waleya ninnu kɛ ka kɔn ka taa kalata min ma se fɔlɔ k'o ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Usmane Sonko ko a ka kuma na ko min ye waleya ye n'o ye politiki waleya ye PASTEF bɛ min kɛ ko ale bɛ sinsin o de kan ale bɛ baara kɛ n'o de ye wa ale bɛ ko kɛ a b'a kɛ ni jɛlenya ni tilennenya ye a tɛ se dogo la ko nka ko sigana kuma minnu bɛ ka fɔ politiki dibidibi ko minnu bɛ senna bi ko ale b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale de ye jamana premier ministre ye koyi ko wa fana ko premier ministre ko jɔyɔrɔ min b'ale la bi
a sen bɛ dingɛ min da la ko ale ye ko caman kun ale y'i da de a ma sɔn ka kuma nka a ma ɲɛ min kɔ a wulila ka taa Basiru Jomayi Jakari Fayi fɛ yen n'o ye jamanakuntigi ye k'a yirala k'a fɔ waleya minnu bɛ yen aw k'a dabila u bɛ ka ko minnu kɛ nin u kana kɛ u kana sɔn maaw ka sigana don u ka ko la ko nka ko bi ko a ma ɲɛ n'ale ye politiki ɲɛmaa ye a bɛ bɔ ka nin kuma in fɔ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa ko min ye jamanakuntigi ye k'o ti k'ale dɛmɛ dɛ ko waleyaw bɛ ka taga ɲɛsin ale ma burujalu ni nɛniw mangoyaw bɛ ka taa ale ka su ani tile ko min ye jamanakuntigi ye ko a tɛ ka fɔ ko wa ko min ye maaw bɛ ka min fɔ ko ale ka walan sɛmɛ ko a ka taa ko ni jamanakuntigi mago t'ale la k'a k'a labila k'ale bɛ taa yɔrɔ dɔ a yɛrɛ la o ko nka ko wa k'ale tɛ taa yɔrɔ si a tɛ bɔ a nɔ fala ko n'u y'ale bila n'a mago t'ale la fiyewu ale bɛ segin ka taa Assemblée nationale la ka taa ka wasadenya baara kɛ yen koyi ko ale bɛ se ka taa yen ko nka ko ale Usumani Sonko k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna ale bɛ baara min na bi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ale bɛ ka jɔyɔrɔ min fa bi min ye majorité ɲɛmaaya ye k'o de bɛ ale bolo wa ale ye jamanakuntigi jamana premier ministre ye ko k'a fɔ k'ale ka taa yɔrɔ la wa k'a ti taa yɔrɔ si a tɛ taa bi a tɛ taa sini nin fɔra yɔrɔ caman na dɛ fala ye nin ye wɔlɔfɔw olu damana kuma ye an ye min sɔrɔ u ka Seneweb kɔnɔna na ko Usumani Sonko ni Basiru Jomayi Jakari Fayi ko bɛn tile banna wa ko yalama ko tun bɛnna ko minnu kan ko a ko danna sira la wa fala ye ɲininkali de bɛ ka kɛ wɔlɔfɔw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ fala ye an'u ka jaw kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko e ko sarakama ninnu bila wa ko fanga k'o de bɛ farafinna maaw olu fara koyi ko n'i ye tɔnba fɛn fɛn jateminɛ farafinna ANC n'o y'a tile kɛ Adema PAIC Mali la min ye ko Kwangula wa jumɛn k'olu fana y'a tile kɛ Afrique centrale partiba ko fɛn fɛn y'a kɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye fala ye foyi m'u fara ni fanga tɛ han ɲɛmaaw ka farafarali jɔyɔrɔ ko a ye nin d'an ka maaw ma a ye nin kɛ tan ko kuma bolongani bɛ si maa min na k'o bila ɲɛmaaya la ko n'Afrique du Sud ANC président bɔra la n'o ye Nelson Mandela ye k'a tɔ si ma jɔ a jɔyɔrɔ la farafarali o farafarali kasola don don o don u yɛrɛ bɛ coup d'état labɛn ka ɲɛsin ko yalama ko nin ye Senegalikaw ta daminɛtɔ ye wa maaw bɛ ka ɲininkali kɛ fala ye ko ala k'a n'a cɛ janya sabula Senegal ni dugu filanan b'ale la Mali don han su in na an ye min sɔrɔ ka bɔ Seneweb kɔnɔna na o ye nin ye Usumani Sonko k'a diminen don kosɛbɛ wolomasiri ta b'anw fɛ yan fala ye ko k'a da bɛɛ